se ka tiɲɛ bi, tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi, tiɲɛ wulila, Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi, tiɲɛ wulila f'Ala Ala ka ka tiɲɛ tiɲɛ dɛmɛ. E tiɲɛ wulila, namara sikolonbaw yo, tiɲɛ wulila. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, saraka jugu bɔ mori yo, tiɲɛ wulila. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ne ko tiɲɛ wulila, dabali jugu kɛ mori yo, tiɲɛ wulila. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وزد وبارك على محمد وعلى آل محمد وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. An bɛ Ala tanu ka Ala barikada ka sali cidenw la sɔn hɛrɛma kan, n'o ye Alakiraba ye, kisi ni nɛɛma bɛ a kan a n'a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ani maa o maa de y'u tugu ɲɔgɔnya fo ka taa jɔdon se. Ala ka ne ni aw bɛɛ ye o jamakulu sanuma in fɛ. Bi wajulu kɛnɛ kan, nin ye an ye Nizeriya, kɛrɛnkɛrɛnya la u ka faba la Lagos, ka bɛn mɛ kalo ma san 2026, ka kɛɲɛ ni a silamɛya dɛmɛtɔn Ansar bolofaraba min bɛ Nizeriya. Laada don, sango san Alakiraba ka bangeli, u b'a a ɲɛnamaya. Ka kɛɲɛ ni ɲinanta ye, Ala sɔnna, u ye wele bila an karamɔgɔ ni an karamɔgɔden ma, n'o ye a Seyidi Sherif Ali Usman Haidara, ale ka taa baara in a ɲɛnamaya u fɛ. Ka kɛɲɛ ni o ye, Ala sɔnna ma, Sherifkɛ ye welekan jaabi ni bonya ani karama ye, o min kɛra nisɔndiya koba ye u bolo. Kunbɛliw ni foliw ni munumununi minnu kɛra sigida wɛrɛ, aw bɛna o ye. Nka kɛrɛnkɛrɛnya la, sigi min ni a kɛra Alakiraba tɔgɔya la, a kɛnɛ sanuman de filɛ nin ye, min ni mɔgɔw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka na fara u kan baara in na. A kɛnɛ kan, baara kun fɔlɔ, o bɛ daminɛ ni bisimilalikanw ni folikan minnu ye, an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. Ayiwa, an badenw, an kun y'an ka karamɔgɔ min fɔ k'a bɛna se, Ali Hayidara, ale de sigilen filɛ nin ye. Ali Hayidara, bisimila. I n'an bi an ni fa kura cogo min na, an ni fana bi k'o cogo la. Cheikh Ahmad Tijani, a fana nana yan, an n'ale fana y'a kɛ. Alhamdulilayi rabbil alamina. Ala ka kɛnɛya k'an ye, Ala ka silamɛya jidi, Ala ka silamɛya jidi, ya rabbi. Ala ka an kɛɲɛnko bɛ taa fiɲɛ fɛ. An ka hɛrɛ ko fɛn fɛn de bɛ Alahu taala bolo diɲɛ ni lahara, Ala k'a nɔgɔya k'a d'a ma. Ala k'an timɛ silamɛya kan. An sɔrɔla silamɛya de kɔnɔ, Ala k'an timɛ a kan. E min sera k'i sen ta k'a da i kan na ka taama ka se anw ma yan, alhamdulilah, a kɛra bonyaba y'an ye. Bonya a bɛ e bolo, bonya bɛ Ala fɛ. Ala ka hɛrɛ k'an ye. Ayiwa, an ka denmisɛnw fana bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don, an ka musow fana bɛɛ nisɔndiyalen don. An ka sigiɲɔgɔn minnu y'an jatigi ye, o sigilen filɛ an fɛ. An y'u wele, u bɛɛ yɔrɔ jan de la, mais u bɛɛ nana ka na pour que u k'an ye. Alhamdulilah, an bɛ Ala tanu. I bisimila, i bisimila yan bi fo sini. Ala k'an sigi hɛrɛ la, Ala k'an sigi hɛrɛ la. Tɔɔrɔ min b'an faso kan, Alahu taala ka tɔɔrɔ in, Ala k'a ban, Ala k'a ta fiɲɛ fɛ. Jugu minnu b'an na, jugu ninnu, Ala k'u kolo kari k'u d'a ma. Ala k'an yɛlɛ u kan, Ala k'an yɛlɛ u kan n'an kuntigi Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam baraka de ye. Alahu ye silamɛya da k'a baraka cogo min na, Ala ka dugawu in baraka o cogo de la. تحية فضيلة الشيخ الإمام علي أيدرا، جاءنا في بلاد مالي آية هير الميمون، آيات هير الميمون، يا خير قادم، فأهلا وسهلا بالعلا والمكارم. تركتم بيوتا للسرور لآلكم، سيرجعكم الله إليهم بفضلكم. حللتم بنا بالخير، أنتم إمامنا، نرحبكم بالفرح، أنتم رجالنا، شكرنا لكم شكرا. فضيلة الشيخ علي أيدرا، شكرنا لكم شكرا، بذلتم النفائس، سيجزيكم الله جزاء المنافس. إلهي يزدكم فلا خيرا وبركة بجاه رسول الله خير البرية. أهلا وسهلا مرحبا أشيخ علي أيدر. أهلا وسهلا مرحبا أشيخ علي أيدر. أهلا وسهلا أيدر، أهلا وسهلا أيدر، أهلا وسهلا علي أيدر، أهلا وسهلا علي أيدر، أهلا وسهلا مرحبا، أهلا وسهلا مرحبا. طويل الله عمره وعمرانا جميعا. من مالي في هذا المكان أو يبو في هذا المكان أو إنجليزية في هذا المكان أو يوروبا أو أوسا في هذا المكان، دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها السلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. An ka cɛkɔrɔba dɔ fana bɛ yen, o ma se ka kɛnɛ nin sɔrɔ, n'o ye Alhaji Usman Tarawele, Alhaji Kɔla Usman Tarawele. O ma kɛnɛ nin sɔrɔ, ko an bɛ Ala ɲini a fɛ, a ye opération kɛ. An bɛ Ala dali ko Badara Ali, an ka karamɔgɔkɛ, k'a ka dugawu k'an ye. An bɛ musow fo kosɛbɛ, ko ni ce, ko ni baraji. Jeunesse, ko jeunesse tɔgɔ la, ko ka bɛɛ lajɛlen fo, communauté fana tɔgɔ la, cɛkɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen ko ten. An ka kɛnɛ di an karamɔgɔw ma. Anw bɛ yan bi ka fɛn de mɛn u la, an ɲinɛnen don min kɔ. An b'a fɛ a ka kuma fɔ an ɲɛna, anw ɲinɛnen don min kɔ, n'o ye silamɛya sira ye, n'o yɛrɛ ye badenya, adamadenya yɛrɛ sira ye. Ɔ, i ka dɔn wari ɲini yɔrɔ dɔn, a ma nɔgɔ ɔhɔn. So salamu aleykum warahmatulahi taala wa barakatu. Bon, cɛ mɛ nane ni nimɔkɛ le, a kɔrɔkɛ mɛ fɛnɛ na ni nimɔkɛ la fɛnɛ ni. Donc n na duwawu yalu ye, ali ni sɛnɛ ali bɔra ali bara, ali nana ali bara ni Ala tarala, Ala ma ni hɛrɛ bɛnda. Wajibili minnu fɛnɛ kɛtɔ ka Ala mɛn tolo d'a ma, Ala m'o kɛra ali ɲuman nara ɲa mɛn ka bi k'ali ɲuman seyi fɛnɛ ka wa don ali sibo kɔnɔ hɛrɛ dɔ, Ala m'o kɛra. Ala ma kisira gbɛrɛgbɛrɛ ma, Ala ma ni kayɛrɛba bɛnda. An fɛnɛ mɛnu ye, an bɛɛ baden, Ala ma na badenya sabatira. Cɛli mɛnu fɛnɛ ye, Ala ma ali fɛnɛ na badenya sabatira. An bɛɛ tunkan de la, Ala ma tunkan diyara na an nan cɛlu. An ni mɛnu fɛnɛ cɛbarawa ka Ala hinɛ la, ka Ala hinɛ silamafure bɛɛ la, Ala m'o kɛra. An ye mɛn fɛnɛ bolo ka o fɛnɛ fari dɔ kɛndɛya k'an n'o fɛnɛ ɲɔgɔn na kɔdɔ, Ala m'o kɛra. N tɛ se jamana kuma ra. Salamu aleykum. An bara bɔ bisimilayi an sibon kɔnɔ k'an kɔsɛ alhamdulilayi, Ala m'o kɛra. An na londan kɛ min fana nani n'a ye Badara Ali di, an ye Ala tarala a bara bɔ Mali la bisimilayi k'a ko kusayi ko ɲuman d'a ma, Ala m'o kɛra. Ala n'a kɔ Nigéria san gbɛrɛ ka n'o la place kan k'a ma yɛlɛ, Ala m'o kɛra ɲɛ. Bon, an bɛɛ ye dugawu de ka dugawu kɛ an fakɛ ɲɛ, n'a ye n ka Serifu di, n degeden fakɛ a fatura. An ye dɛmɛ ɲini a fɛ ka dugawu ɲini a fɛ, parce que ni ka mɛn Guinéen ni yan bi, Malien ni yan, Ivoirien ni yan, Sénégalais ni yan, Burkinabé ni yan, mɔgɔ mɔgɔ n'i ye jamana ɲɛ kɔnɔ bi, n'i ka hɛrɛ sɔrɔ, an y'a sɔrɔ n'ale de sababu la. An ye dugawu kɛla an ye, Ala ma ala hinɛ la k'a la jafa ma. E de fana bɔra i bara, i nana i bara, an y'i fo la balimaya la, k'i fo sinji la. N de ye Malien na jeli de ye, n ye Ivoirien na jeli de di, n ye Sénégalais la jeli de di, n ye Burkinabé la jeli de di, n ye Laginɛkan la jeli de di. Wɔdɔ n'i nana kɛnɛ kan Hayidara, an b'i fo. E kɔrɔkɛ nana yan, Tijani Layi, Tijani a n'a muso, Ala ka min o ka wasa kɛ. An ye n seko kɛ, i fana nana fana, an ye Ala tala la. I bɔ ni Mali la bisimilayi k'i don Nigéria alhamdulilayi, Ala m'a kɛ dɛ ɲɛ, Ala ma kayira kɛ dɛ ɲɛ. Ala na badenya bɛ sabati. Malien ni man de bila tile kelen, Laginɛkan ni man bila tile kelen, Ivoirien ni man bila tile kelen, Burkinabé ni man bila tile kelen, Ivoirien ni man bila tile kelen. Ɲali bɛɛ la jɔnya la, bɛɛ fana y'a kɛlɛ ɲɛ. I b'a mɛn, i y'i sigi jamana kɔnɔ, jeli y'i sigi jamana kɔnɔ, i ma kɔnkɔ, i ma fedeya, i ma ɲani, walayi jeti bɛrɛ le kɔ. Ni jeli ye jeti bɛrɛ sɔrɔ, i bɛ kawo, i bɛ kɛ ko bɛɛ ye. An sera jeti bɛrɛ de la, n'a ye Laginɛkan ni Malien ni Ivoirien no, an sɔrɔ baden bɛrɛ la k'an sɔrɔ sinji bɛrɛ la, alibarika. Ka taa ne kɛ Fatuma an ɲɛ nɔ ten n ma kɔnkɔ yan n ma labɔ sosara la n den ma labɔ ekɔli la ko bɛɛ ye kalan ɲɛ n ye komi ɲɛ n fa bara Laginɛ de. Nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ, an karamɔgɔ ni an karamɔgɔ den a Seyid Ali Usman Hayidara, a bɛ sɔrɔ ka kuma ta ka walawalali kɛ silamɛya yɛrɛ jumɛn de don, nakun jumɛn de bɛ silamɛya la. Laseli in na, aw bɛna faamuya caman sɔrɔ a la min bɛ walawala nazarakan ani bamanankan na. An ka jɛ k'an ɲɛmada a ye laseli min kɛ Lagos Jamiyatul Ansar Din ka nin mawuludu sanuma in kɛnɛ kan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Haidara. An bi aujourd'hui le 15 Kosɛbɛ kɛ. mai l'an 2026. Siga t'o la. Ka bɔ Bamakɔ. Aya. Ka na an ɲɛ da an balimaw kan. A kɛra ten. Ani sindiw ani kanubaw. Kosɛbɛ kɛ. Ani dɛmɛbaaw, n'o ye silamɛya dɛmɛbaaw ye, Jamiyatul Ansar-Dine Islamiya. Kosɛbɛ. Olu minnu sigilen bɛ Walahi. Nigéria kɔnɔ. Siga t'a la. An bi état min kɔnɔna la yan. An tilala Lagos don. Kosɛbɛ kɛ, o don. O la an bɛ Ala barikada. Kosɛbɛ ka se. Ka Ala waleɲuman dɔn. Walahi. Dan ti barikada min na. O ka kan. Ani dan ti foli min na. Siga t'o la Hayidara. An sera yan diinɛ min tɔgɔ la. Silamɛya don. Kosɛbɛ kɛ, siga t'o la. An nana sɔrɔ la nin jamana in kɔnɔ yan. Silamɛw caman bɛ yan. Alahu akibaru. Silamɛya baarakɛlaw bɛ yan. Asike. Kabi an ma don yan. Siga t'o la. O la n'an sera yan. Ka foli lase. Kɛnɛ in sigibaa bɛɛ ma. Bɛɛ tulo b'a la. Silamɛ minnu y'u ka baara bila. Ka na fara ɲɔgɔn kan. Nin sanga in kɔnɔ yan. Siga t'a la. Bɛɛ lajɛlen sara bɛ Ala bolo. A b'a tigi bolo Hayidara. Nous allons profiter. Saluer. By this occasion, first of all, I would like to express my sincere gratitude to Muslim community of Nigeria, the Imam, the President of the Republic of Nigeria, and everyone with us to celebrate so this moment and this preacher. I will like to thank everyone to be with us at this moment. An nisɔndiyara, an fari fonina. An b'an profiter nin occasion in kɔnɔ de remercier tout un chacun d'avoir effectué leur déplacement parmi les communautés guinéennes, la communauté alors sénégalaise, la communauté malienne, la communauté burkinabé et les ressortissants de l'Afrique de l'Ouest ainsi que tous les Africains qui vivent au Nigeria. On les remercie à cette occasion. Cette occasion n'est organisée que pour célébrer l'anniversaire de notre prophète Mohammed alayhi salatu wa salam, pour pouvoir partager notre amour envers lui et prouver au monde musulman et prouver à tout le monde que notre Mohammed, paix et salut sur lui, fut envoyé comme une miséricorde pour l'humanité. Alors, an bɛ foli lase bɛɛ ma, ka bɛɛ waleɲuman dɔn, ka bɛɛ barikada. Jamana in ni an b'a kɔnɔ, n'o ye Nigéria ye, a faamaw folen kɔ, an bɛ foli lase communauté musulmane min bɛ yan, ni o ye silamɛya ɲɛmɔgɔyaso ye, ka bɔ yen k'an ka alimamiw bɛɛ fo ani minnu y'u ka baara bila nin sanga in kɔnɔ ka na fara an kan, an ka se ka nin sigi in kɛ nisɔndiya kɔnɔna la. An karamɔgɔ caman bɛ yan, an ka sikuw sera kɛnɛ kɔnɔ yan. Alors, an jatigiw fana bɛ yan, Lasina Sinɛnta, an fa don, a bɔra k'an bisimila ni kumakan sanuma minnu ye, a sara bɛ Ala bolo. Nin kɛnɛ in kɔnɔ yan, Maliyɛnw ka haut conseil ɲɛmɔgɔ, n'o ye Madu Kanaji ye, an b'a fo nin sigiyɔrɔ in na yan, a ka salon bonya la ani ɲina a ye bonya min kɛ an ye. An balimakɛ bɛ an fɛ yan, n'o ye Sangare ye, o y'a jɛɲɔgɔnkɛ ye, a y'a bila ka na ka na an bisimila a tɔgɔ la, a sara bɛ Ala bolo. O kɔfɛ, an bɛ an karamɔgɔ fo ani an kanuba, ni o ye Moribo Dunbiya ye. Dunbiya, a kun tɛ Lagos kɔnɔ yan, a tun bɛ fɔ yɔrɔ wɛrɛ de la, nka a y'an ka nali mɛn. A y'a profiter cogo bɛɛ la pour que ka n'an bisimila yan. An b'a fɔ Moro ye ko a ni ce a yɛrɛ ye. A nisɔndiyara bonya min bɛ a bolo ka ɲɛsin Hayidara n'a ka denbaya ma, foyi tɛ fo n'a kɛra setigi Ala ɲɛda ye. A bɛ karamɔgɔ bɛɛ bonya, a bɛ dɔnnibaa bɛɛ bonya, a sara bɛ Ala de bolo. O kɔfɛ, an bɛ foli lase an baw ma, k'a fɔlɔ an ka ɲamakalaw la, olu minnu bɔra k'an bisimila, an ka ɲamakala cɛmanw an'a musomanw, an bɛ foli lase a bɛɛ ma, dan tɛ foli min na. Ka malien communauté fo, communauté fɛn o fɛn bɛ yan minnu bɛ bɔ Afrique tɔgɔ la, an bɛ foli lase a bɛɛ lajɛlen ma, dan tɛ foli min na. K'a jira aw la k'a fɔ an bisimilali min kɛra aa nin silamɛ jama fɛ, o kɛra fɛn ye an bolo min bonyana an bolo, barisabula a ma foyi jira an na fo n'a kɛra an ka communauté minnu bɛ yan, wele bilalen u ma. Surtout communauté malienne u bɔra ka wele jaabi k'a jira an na k'a fɔ ko u bɛ an ni an ye dusukun na ani wale bɛɛ la. Bɛɛ b'a dɔn ni jamana ninnu ye garijɛgɛ ɲini yɔrɔw de ye, baaraw ka ca mɔgɔw bolo, janko an bɛ don min na, nin tɛ nin ye jour ouvrable de ye, c'est pas un jour férié, nin ye baarakɛ don de ye. Nka o n'a ta bɛɛ, a yɛrɛw ɲɛ bɛ mɔgɔw la, u bɔra ka fan bɛɛ lajɛlen fɛ. O la an ka kan ka malien communauté fo, u barikada u ka bɔli la ka an bisimila. A ma kɛ foyi kama fo n'a kɛra Ala kama ye. O la u sara bɛ Ala de bolo. An ba minnu bɛ yan, bonya minnu bɔra ka kɛ, cadeau minnu bɔra ka di kabini kuranɛw la, n'o ye Ala kumakan ye, ani ka taa se cadeau wɛrɛw ma, alors a dibaga bɛɛ lajɛlen sara bɛ Ala bolo. An b'a fɔ a ye ko a ni ce. Sigi in a kun o wasara. Fɛn o fɛn kɛra diɲɛ kɔnɔ, n'a kɛra setigi Ala subahana wa taala ɲɛda kama, o wasara ni fɛn bɛɛ. Janko min kɛra cɛ kama, cɛ min ni setigi Ala subahana wa taala y'a bonya jira kuran sira bɛɛ lajɛlen kan, k'a fɔ a ye nin cɛ in kanu. Mɔgɔ min mana nin kanu ka tugu nin kɔ, i k'a dɔn ale yɛrɛ Ala bɛ k'i fɛ, wa a bɛ yafa i ma. A ko ten, Mohamɛdi dit: si vous aimez vraiment Dieu, suivez-moi, Dieu vous aimera et vous pardonnera vos péchés. Ni Ala kumakan ye. O tuma na, n'an kɛra kira fɛ, a bɛ mun ɲɛ an ye? A b'an ka ɲɛnamaya dilan. N'an ye kira kanu jira, a bɛ mun dilan an ye? A bɛ an ni adamadenw cɛ dilan, minnu bɛ diinɛ la ani minnu tɛ diinɛ la. O kama, n ka introduction na, n y'o de fɔ, n ko an ka kira ma ci foyi kama fo n'a kɛra danfɛn bɛɛ lajɛlen ka nɛɛma sɔrɔ ye, n'o ye setigi Ala subahana wa taala ye min fɔ a cikun na. Mana fɔ alhamdulila, an bɛna o cikun in ani silamɛya tigi a ye min fɔ a ka silamɛya la ani a ka diinɛ kɔnɔna la, fɛn minnu ni lakɔlɔsili kan ka kɛ o la, surtout an bɛ waati min na komi bi. Alors hakili la, kuma caman kan ka ɲɛfɔ. C'est ce que je disais, la cause ou la mission exacte de l'envoi de notre messager, le bien-aimé de Dieu, Mohammed sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, n'est d'autre que de propager le vivre ensemble, la paix entre les communautés, la paix entre les religions, la paix entre la famille, la paix entre les peuples. Voilà la cause de son envoyé. Voilà la raison de son envoi. Et voilà la mission précise que le prophète nous a tous prouvé et qu'il a montré au monde musulman, surtout dans l'islam. Ce qu'il a propagé n'est d'autre que la paix, la tolérance et le vivre ensemble. La coexistence pacifique. Voilà ce que nous allons essayer d'interpréter de la manière la plus compréhensive. Alors pour que tous ceux qui ont effectué le déplacement d'être avec nous puissent vraiment en profiter, alors de la cause de l'envoi de notre bien-aimé ou de bien-aimé de notre Dieu. Alors c'est ce que nous allons essayer de définir pour que les gens puissent comprendre. An y'o de fɔ, an nakun tɛ foyi ye. Nin jamana ninnu kɔnɔ, fo n'a kɛra anw ka kira, n'o ye Muhamadu ye, sɔlɔlahu taala alehi wasalim, an bɛ seli min kɛ ni an b'a tɔgɔ fɔ, ani setigi Alahu subahana wa taala ye bonyako minnu fɔ a ka ko la. O tuma na, min bɛ anw bolo, o de ye anw ka se ka laseli lase mɔgɔw ma, janko mɔgɔw ka se k'a faamuya u bɛ diinɛ min na. N'i y'a mɛn silamɛya, a ma na foyi kama fo n'a kɛra bɛn de sabatili ye diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ, fo n'a kɛra bɛn de sabatili ye adamadenw bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ, fo n'a kɛra bɛn de sabatili ye sigida kɔnɔna la ani adamadenya kɔnɔna la. N'o bɔra a la, silamɛya a tɔ bɛ kɛ fɛn dɔ ye an bolo, i n'a fɔ bi an filɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ min kɔnɔna la. L'islam est devenu une religion d'inquiétude autant que quiétude. Le monde d'aujourd'hui, les gens ont peur du non-musulman. Du non-musulman, les gens ont peur même de l'entendre. À travers les actes qu'ils posent, à travers ce qu'ils montrent, à travers ce qu'ils prouvent, dans leur propre intérêt, qui n'est ni, qui n'est lié aucunement de notre Saint Coran et qui n'est lié aucunement par les dits et les faits de notre prophète Mohammed alayhi salatu wassalam. Donc c'est ce que nous allons essayer de définir, de faire comprendre aux gens, de faire comprendre au monde que l'islam n'est d'autre que la paix, comme son nom l'indique, comme son nom le définit. L'islam, ça c'est la paix. Donc la paix, on retrouve l'amour, alors l'assurance, la quiétude et la certitude. Plus pratiquement la justice. Quand on parle de musulman ou un musulman, tu dois être juste à travers tout ce que tu vas faire envers qui que ce soit. Donc c'est ce que nous allons essayer de parler dessus pour que les gens puissent comprendre réellement toujours la religion qu'ils pratiquent ou la religion qu'ils se, ils se retrouvent. Notre religion est une religion de comportement. Notre religion est une religion de paix. Notre religion est une religion de coexistence, surtout pacifique. Alors, an bɛ bɛɛ fo, ka bɛɛ waleɲuman dɔn, ka bɛɛ barika da. On va pas tarder à rentrer dans notre thème que nous avons choisi. Alors, pour cette occasion, alors de la célébration de la naissance de notre bien-aimé Mohammed alayhi salatu wassalam. Avant tout cela, nous tiendrons à remercier l'association Ansardine de Lagos, l'association Ansardine de Nigeria en particulier, pour votre dévouement, pour votre détermination et pour votre engagement pour la triomphe de l'islam authentique, qui est l'islam moderne, qui est l'islam juste, qui est l'islam d'entre-elles, qui est l'islam de partage. On vous remercie tous. A ye baara minnu kɛ, n'o ye Jamiyatul Ansardine tɔndenw ye, a ka wuli ka jɔ la a n'a ka baaraw la, a b'a la ka min kɛ silamɛya a baara bɛ se cogo min na ka nɔgɔya, ani silamɛya a ɲɛ bɛ se cogo min na ka fɔ sigidaw la ani sigiyɔrɔw la, janko mɔgɔw k'a dɔn ko silamɛya tɔ min b'a la, o de ye ɲɔgɔn dɛmɛ ye. Wa ni cikun b'a la, a nakun ye k'o de sabati. N'an ye ɲɔgɔn dɛmɛ sabati, n'an sɔnna ka hadamadenya kɛ ɲɔgɔn fɛ, n'an sɔnna ka ɲɔgɔn nɔgɔ ko, Ala bɛ sɔn k'an dɛmɛ. O tuma na, min bɛ an bolo, o de ye ka ansaruw fo k'u barikada ka wuli ka jɔ la, ka président fo dan tɛ foli min na, ka a jɛɲɔgɔnw fo dan tɛ foli min na, k'an ka présidentew fo, k'an ka tɔn musobaw fo, ka tila ka kanubaw bɛɛ fo a ka nali la nin waati in kɔnɔ. An nisɔndiyara ni a ka nali ye kosɛbɛ. An b'a fɔ ko an ni ce aw yɛrɛ ye. An b'a jigi an bɛna fɛn min fɔ nin kɛnɛ in kɔnɔ yan, a bɛna fan bɛɛ lajɛlen sɔrɔ, barisa bila a fɔkun ye diɲɛ bɛɛ bɛ se cogo min na k'a dɔn i ka diinɛ min n'i b'a la k'a pratiquer, n'a bɛ fɔ a ma ko silamɛya, nakun de b'a la, wa o de kan ka ɲɛfɔ, wa o de kan ka baara kɛ mɔgɔ bɛɛ fɛ min ko k'i bɛ silamɛya kɔnɔ. O la, an bɛ aw fo aw barikada dan tɛ foli min na. Ansaruw ye baara min kɛ, aa, a ɲɛ tɛ se ka fɔ ka ban. U ye dɔgɔtɔrɔsow jɔ, karamɔgɔ b'o fɔ, an yɛrɛw b'o fɔ, Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Donc l'association Ansardine, on vous remercie Aya. vraiment infiniment Kosɛbɛ. pour tout ce que vous êtes en train de mener Ɔhɔ. alors pour la bonne propagation Aya. de l'islam authentique Kosɛbɛ. qui est l'islam Ɔhɔ. de notre prophète Ɔhɔ. Mohammed alayhi salatu wa salam, Salim. qui n'est d'autre que l'islam de Ɔhɔ. pardon, Ɔhɔ. d'entraide Ɔhɔ. et vraiment de l'islam de Ɔhɔ. partage. Allahu akbar. On vous remercie pour ça. Haidara. Et sur ce, nous n'allons pas alors encore gâcher d'autres temps sans rentrer dans le thème que nous avons bel et bien précisé Aya. alors pour cette occasion. O ka kan. Alors, le thème que nous avons juste choisi aujourd'hui Aya. n'est d'autre. On va Ɔhɔ. juste rappeler le monde. Aya. Alors, tous ceux qui nous suivent aujourd'hui Uh-huh. et tous ceux qui sont avec nous Ɔhɔ. à ce moment précis. Allahu akbar. Les thèmes dont nous avons initié Aya. vraiment de l'interpréter Uh-huh. ou de parler dessus Uh-huh. aujourd'hui à l'occasion Ɔhɔ. de cette célébration, Aya. de cette fête de la naissance de notre bien-aimé Uh-huh. Mohammed alayhi salatu wa salam, Salam. n'est d'autre les musulmans vivent en paix Ɔhɔ. avec les non-musulmans Aya. à travers plusieurs principes Kosɛbɛ. enseignés par l'islam. Allahu akbar. An ye nin thème in de choisi. Aya. Thème min Ah. ni a nakun tɛ foyi ye Ɔhɔ. fo ka ɲɛfɔli kɛ Aya. janko silamɛw k'a dɔn Ɔhɔ. k'a fɔ ko silamɛw bɛ se ka balo ni mɔgɔ wɛrɛw ye Ɔhɔ. o n'u silamɛ ɲɔgɔnw Aya. kisi kɔnɔna la Aya. ani tanga kɔnɔna la Ɔhɔ. ani ka taa se hali mɔgɔ minnu tɛ silamɛ ye Aya. silamɛw n'olu bɛ se ka vi cogo di Allahu o akbar. kɔrɔ ye ka balo ɲɔgɔn kan cogo di Ɔhɔ. kisi kɔnɔna la Aya. ka sɔrɔ silamɛ ka tɔɔrɔ ma se Ɔhɔ. i silamɛ ɲɔgɔn ma Aya. ka sɔrɔ silamɛ ka tɔɔrɔ ma se Ɔhɔ. hali mɔgɔ min tɛ silamɛ ye. Allahu akbar. Je pense que ce thème, aujourd'hui, le monde a, je dirais que tout le monde Siga t'a la. en a besoin vraiment de savoir Wallahi. réellement Uh-huh. ce qui est le vivre ensemble Kosɛbɛ. et comment est-ce qu'un Uh-huh. musulman doit être parmi, Uh-huh. c'est-à-dire la communauté, n'importe quelle communauté qu'il Uh-huh. se retrouve, Uh-huh. comment est-ce qu'il doit se comporter Allahu akbar. et qu'est-ce que sa religion lui a Aya. recommandé et Uh-huh. qu'est-ce que l'islam même lui recommande de faire. Allahu akbar. Haidara. Alors, on va essayer k'o kumaw de ɲɛfɔ Aya. pour que mɔgɔw k'a faamuya Ɔhɔ. diinɛ in n'a bɛ fɔ a ma ko silamɛya Ɔhɔ. nakun ne b'a la Aya. a dira adamadenw de ma ko Kosɛbɛ. adamadenw de k'a kɛ A bɛ ten. minnu sɔnna a la Awɔ. k'olu de k'a kɛ Ɔhɔ. o tuma na n'a fɔra anw minnu sɔnna Ɔhɔ. anw kan k'a ɲɛ dɔn Ɔhɔ. surtout bi Aya. ɲɛfɔli kan ka kɛ silamɛya la Ɔhɔ. janko silamɛya ka faamuya a bɛ tɔgɔ min bolo Aya. ni o kɛn bɛ danganiyabaliya tɔgɔ ye Kosɛbɛ. n'o kɛn bɛ tiɲɛni tɔgɔ ye Aya. n'o kɛn bɛ bingali tɔgɔ ye Ɔhɔ. n'o kɛra ni fanga bɛ ne la n ka taa bin karisa kan Aya. silamɛya b'o tɔgɔ min bolo bi Kosɛbɛ. a ka kan bi silamɛw ka se ka ɲɛfɔli kɛ Awɔ. jango ka diinɛ bɛ se cogo min na ka Kosɛbɛ. kisi Kosɛbɛ. jango ni jamana ninnu kɔnɔ Ɔhɔ. jango ka taa se afiriki kɔnɔna ma Ɔhɔ. ani diɲɛ fantan naani bɛɛ fɛ Aya. bi Allahu akbar. a sera wagati ye bi Ɔhɔ. an k'an ka silamɛya tɔgɔ ɲini k'a lajɛya Kosɛbɛ. an k'an ka silamɛya bi k'a lajɛya Awɔ. k'a lajɛya Ɔhɔ. ni silamɛya tigi ye min fɔ Ah. n'a bɛ fɔ o ma muhammad sɔlɔlahu ta'ala alaihi wasalim Wasalim. ale min cira ni silamɛya ye Ɔhɔ. a ye min fɔ Awɔ. ani min y'a ci n'a ye Ɔhɔ. o ye min fɔ Awɔ. k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye Allahu akbar. Haidara. car le rappel profite Ɔhɔ. aux croyants. Siga t'a la. N'i ye mɔgɔw hakili lajigin waati o waati la Ah. kuranɛ ko ten tɔ Awɔ. k'a bɛ mako dilan maaw ye Awɔ. alors siga foyi t'a la Ɔhɔ. minnu limaniyara Aya. minnu dara setigi ala Siga t'a la. la wa a bɛ se ka mako dilan maa wɛrɛw yɛrɛw ye Awɔ. hali minnu kuma limaniya Ɔhɔ. minnu kuma limaniya sɔrɔ Awɔ. i n'a fɔ an cikun y'o min ye Ɔhɔ. ani an nakun y'o min ye Awɔ. nin mission in ma dabɔ foyi kama Ɔhɔ. fo n'a kɛra ka na fara silamɛ minnu bɛ yan Kosɛbɛ. ani silamɛya baarakɛla minnu bɛ yan Awɔ. ka na u dɛmɛ Aya. nin diinɛ in baara kɛko ɲuman na Ɔhɔ. laala hali minnu ma faamu sɔrɔ silamɛya la Ah. olu dɔw na silamɛya faamuya k'a dɔn a cikun ye min ye Awɔ. walima silamɛya yɛrɛ kɛkun ye min ye Siga t'o la. Haidara. parce que a ka kan waati bɛɛ la Awɔ. mɔgɔ fɛn ɲuman min bɛ i bolo Awɔ. i k'o ɲɛfɔ Awɔ. mɔgɔ wɛrɛw ye Ɔhɔ. u ka se k'o fɛn valeur dɔn O ka kan. n'a ɲɔgɔnna b'u bolo Awɔ. u n'u hakili to a la Kosɛbɛ. min b'olu bolo Awɔ. u n'u hakili to o la Siga t'o la. wa e yɛrɛ min b'a la k'i ta fɔ Ah. o bɛ dɔ fara e yɛrɛ ta ɲuman O ye tiɲɛ ye. Haidara, o ye tiɲɛ ye. kan. O kumana hukumu kɔnɔna la Aya. an ye waranda min ta an bɔra k'o de fɔ Awɔ. silamɛw bɛ se cogo di Ɔhɔ. ka vi ni hadamadenw bɛɛ ye Allahu akbar. ka se ka hadamadenya kɛ mɔgɔ bɛɛ fɛ Awɔ. i silamɛ ɲɔgɔn Ɔhɔ. ani min yɛrɛ tɛ silamɛya la Ɔhɔ. O ye tiɲɛ ye. silamɛya de ye hakɛ dɔw bila yen Kosɛbɛ. hadamadenya kɔnɔna la O ye tiɲɛ ye. o hakɛ in Ah. an kan ka fara ɲɔgɔn kan Awɔ. ka se k'o hakɛ in la préserver bi O ka kan. O ka kan. N'an kɛra silamɛ ye, an kan k'o hakɛ ninnu lakɔlɔsi, an kan ka hakili to o hakɛ ninnu na, an kana sɔn olu ka taa k'an dan, an kana sɔn k'an ta minnu bɛɛ bɛ fɔ an ye ni a tɛ foyi lase an ka jamanaw ma ni cili tɛ, n'a tɛ foyi lase an yɛrɛ damaw ma fo n'a kɛra farafarali ye, n'o ye silamɛya bolofaraw ye, o kana kɛ an bolo tiɲɛni ye, mais an ka silamɛya yɛrɛ ɲini, an k'a ɲɛ dɔn silamɛya yɛrɛ nakun ye jumɛn ye, silamɛya dabɔra mun kama. Alors min ye an siyannen don, o kama an y'o sigi min na silamɛw ni maa wɛrɛ bɛ se ka vi ɲɔgɔn fɛ, an y'a sigi sigiyɔrɔ duuru kan. Les musulmans vivent en paix avec les non-musulmans à travers plusieurs principes enseignés par l'islam. La toute première est la justice envers tous, la bienveillance et le comportement. Le 3, le respect des droits et des engagements, la coexistence par la sagesse et la bonne moralité. L'appel l'islam avec sagesse et douceur. Voilà les cinq perspectives que nous avons prises pour pouvoir expliquer au monde musulman et à tous ceux qui nous écoutent à l'instant précis. Voilà les cinq principes que nous avons initiés de pouvoir parler dessus et de donner des explications claires et de donner des explications qui pourraient tous nous apporter du bonheur, alors de paix et dans tout le monde. Voilà ce que nous avons décidé. Ainsi, donc nous allons commencer. Au nom d'Allah, le tout miséricordieux, le très miséricordieux. Ko an bɛ an sinsin ni setigi Ala tɔgɔ barikama ye, Ala min ye diɲɛ hinɛ lɔkɔlenen tigi ye ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi. Prière et salut sur notre prophète Mohammed, sa famille ainsi que ses fidèles compagnons. Alors an bɛ kisi ni nɛɛma caman ɲini Ala fɛ, a k'o kɛ an sigi kun kan, n'o ye Ahamadu Bashiru ye, Muhamad sallallahu ta'ala alaihi wa salim, ani a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen, a n'a jɛɲɔgɔn sanumanw bɛɛ minnu n'u tugura ni diinɛ in baara kɛli ye fo ka taa se lahara don ma. An bɛ kisi ɲini nin bɛɛ lajɛlen ye ni an yɛrɛ kun. Le musulman vit en paix avec les non-musulmans à travers plusieurs principes enseignés par l'islam. Ko nin kumakan in minɛna ka bɔ silamɛya kɔnɔna la, ko silamɛ bɛ se cogo di ka balo ni mɔgɔ wɛrɛw ye minnu ye silamɛ ye ani minnu yɛrɛw tɛ silamɛya la, ko silamɛya ye walanda bila o kan, janko mɔgɔ bɛ se k'o faamuya. N y'o de fɔ a ye, n ko silamɛya, n ko tigi b'a la. Silamɛya tigi tɛ foyi ye n'i ɲininkara waati o waati kɔnɔna la, a tigi ye min cira n'a ye. Alors o tuma na, silamɛya min bɛ anw bolo, o ye Muhamadu Mustafa ka diinɛ ye, sallallahu ta'ala alaihi wa salim. O cira ni fɛn min ye, anw bɛ laseli kɛ ka da ye. A ye minnu fɔ, n'a ye minnu jira an na. Yan'an ka don yen, an bɛ hakililajigi kɛ silamɛw ye, ka hakililajigi kɛ waati bɛɛ la mɔgɔw ye ani lamɛnbaaw ye, k'a fɔ ko diɲɛ bɛnkan sɛbɛnw silamɛya tɔgɔ la min dɔnna diɲɛ bɛɛ kɔnɔ, n'i y'a gosi sisan Google kan walima i y'a gosi fɛn o fɛn kan, a sɛbɛn dɔrɔn ko yalima ko bɛnkan fɔlɔ jumɛn de sɛbɛnna silamɛya tɔgɔ la, o bɛna bɔ ni an sigikun de ye sisan. I y'a sɛbɛn kan o kan na, i y'a sɛbɛn anglais la o, i y'a sɛbɛn tubabukan na o, i y'a sɛbɛn bamanankan na o, n'i y'a sɛbɛn fɛn min kɔnɔ na, barre de recherche min kɔnɔ, n'o ye ɲinini sɛbɛn sira min ye, n'o kɔni b'i ka kumakan mɛn, a ɲininka dɔrɔn ko yalima bɛnkan fɔlɔ jumɛn taara, walima constitution fɔlɔ jumɛn nana, n'o ye sɛbɛnfura ye, walima charte fɔlɔ jumɛn nana, n'o ye sɛbɛnfura ye bɛnkan sira kan min kɛra silamɛya tɔgɔ la, min bɛ bɔ ka d'i ma, o ye charte de Médine. Et la charte de Médine fut la toute première constitution ou le tout premier charte qui a été pactée entre les musulmans et les non-musulmans ainsi que les juifs. Ça, c'est un pacte. Ça, c'est déjà un pacte sacré. C'était la toute première constitution qui fut engagée dans l'islam, surtout dans l'islam de Mohammed alayhi salatu wa salam. À cette occasion, c'est qu'on va apprendre. Et ce qu'on va retenir dans ce dit n'est quoi? Est le vivre ensemble. C'est-à-dire le pacte qu'on vient juste d'en parler, ou la charte qu'on vient juste d'en parler, qui a été signée ou qui a été décrétée au temps du prophète Mohammed alayhi salatu wa salam, a été initié par qui? A été initié par notre saint prophète Mohammed alayhi salatu wa salam, par lui-même. À cette occasion, il fit une convention avec les juifs et les non-croyants et les non-pratiquants. Dans cette charte, qu'est-ce qui va se ressortir dans ça? N'est d'autre que le vivre ensemble pour que le monde ou bien la ville qu'ils se retrouvent peut être protégée par eux-mêmes et tous. Que tu sois chrétien, non musulman, yaoud, juif ou musulman, que vous soyez tous ensemble unis dans un regroupement, que vous allez se retrouver pour pouvoir protéger votre état ou votre ville où vous vous retrouvez. O notion in de kɔnɔna la, i bɛna ye o bɛna bɛn an ka principe ma, an bɔra ka min fɔ. O principe in tɛ dɔwɛrɛ foyi ye fo a k'a dɔn kira min cira Muhamad alayhi salatu wa salam, ale de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye silamɛya tɔgɔ la ani silamɛya kɔnɔna la. Pacte fɔlɔ min ni mɔgɔw bɛ se ka recherche kɛ yɔrɔ bɛɛ la, an ye min ye an ka dɔntaw la an'an ka sɛbɛnfɛnw na, an ye minnu ye, ale de kɛra maa fɔlɔ ye min sera ka diɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Medine, a bɔlen Maka. A donni kama, yahudiya minnu bɛ yen, non pratiquant minnu bɛ yen, comme charte kɔnɔna la a bɛɛ défininen don k'a ban, n'o tɛ ko hali chrétien minnu tun bɛ yen, a donni kama a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan, min ye bolibatonaw ye o, minnu ye chrétiens ye o, minnu ye yahudiyaw ye o, kira de nana ko ale ka diinɛ tɔgɔ la n'a bɛ fɔ a ma ko silamɛya, ko a ye na an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka se cogo min na ka Madinɛ lakisi. Charte in kɔnɔna la, bɛɛ bɛ se cogo min na k'i ka diinɛ baara kɛ, a ka di i ye kɛ cogo min na, ka sɔrɔ i ka tɔɔrɔ ma se maa wɛrɛ ma. O la n'an ko bi ko an ye walanda ta, walanda min bɛna bolili kɛ silamɛ ni silamɛ ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ, ani ka taa se silamɛ ni maa wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ma, a ka sigi kɔnɔna la, a ka adamadenya kɔnɔna la, silamɛya ye min ɲini an fɛ, a n'a ye an kalan min na, a n'a ye walanda min di an ma, o de kama bi an ye nin ta pour que hali bi an ka ladegeli kɛ n'an ka kira jogo ye, n'o ye Muhamadu ye sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Ensuite, le premier, la justice envers tous. L'islam ordonne d'être juste avec tout le monde, musulman ou non musulman. A fɔlɔ fɔlɔ ye jumɛn ye? Ko ladiriya ka kɛ ladiri ye i ni maa bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ, ka kɛ ladiri ye. Fɛn fɔlɔ min bɛ ɲini silamɛya ka enseignement la, n'o ye silamɛya ka kalan ye, ka ɲɛsin silamɛw ma walima ka di silamɛ kelen kelen bɛɛ ma, o ye fɛn fɔlɔ jumɛn ye? O de y'i ka kɛ ladiri ye. Ladiriya i ni maa bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ. Arabu ko tɛ ko el adlu. Adlu ye fɛnba de ye. Adlu ye fɛnba de ye. Ladiriya ye fɛnba de ye. Wa ladiriya jɔyɔrɔ bɛ adamaden bɛɛ lajɛlen ka hakɛ la. Janko silamɛ ni silamɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Silamɛ ni silamɛ ni ɲɔgɔn cɛ, ka kɛ ladiri ye aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ, baara ɲɔgɔnya la, feere ɲɔgɔnya la, janko minnu sigilen don nin yɔrɔ ninnu na, a caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan, u ma ɲɔgɔn sɔrɔ yan foyi kama fo n'a kɛra an b'a la ka fɛn dɔ ɲini, an bɛ se ka dɔ sɔrɔ, janko minnu bɛ so, n'olu bɛ an kɔ, an faw b'o la, an baw b'o la, an musow b'o la, an balimaw b'o la, anw minnu bɛ nin sigiyɔrɔ ninnu na yan, caman ye minnu se yan nafolo ɲini don. O tuma na nafolo ɲini yɔrɔ la, min bɛ ɲini silamɛw fɛ, o de y'a ka kɛ ladiri ye. Baara ɲɔgɔnya la, min bɛ ɲini silamɛw fɛ, o de y'a ka kɛ ladiri ye. A ka kɛ ladiri ye aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ feere la, a ka kɛ ladiri ye aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ baara ɲɔgɔnya la. O de kama Ala subahana wa taala b'a fɔ an ye que la haine pour un peuple ne vous incite pas à être injuste. Soyez juste, cela est plus proche de la piété. Sourate Al-Maïda, verset 8. Laadiriya sera hakɛ ma, setigi Alahu subahana wataala bɛna fɔ an y'a ka kuranɛ jɛlen kɔnɔna la, a ko cogo di? Tellement que Ala mako bɛ ni laadiriya ye, minnu y'ale kanubaw ye ani minnu bɛ ale Alahu subahana wataala fɛ, a ko ko n bɛ aw ma ko a ye kɛ laadiri ye, a ye kɛ laadiri ye hali jamakulu minnu n'u ka tɔɔrɔ sera aw ma, jamakulu minnu ye aw ɲini ni tɔɔrɔ ye, ko a ye kɛ laadiri ye aw n'u ni ɲɔgɔn cɛ. Mɔgɔ min i yɛrɛ b'a dɔn ko nin tɛ ne fɛ fiyewu, mɔgɔ min i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ne ni nin tɛ diinɛ kelen na, mɔgɔ min n'i b'a dɔn k'a fɔ ne ni nin taasira kelen kan, walima mɔgɔ min yɛrɛ ka tɔɔrɔ bɛ se ka taa hali ka ɲɛsin i ma, ko ni silamɛ bɛ baara kɛ, i kana baara kɛ ko nin ye ne tɔɔrɔ walima ko nin ye nin kɛ ne la, ko i ka baara kɛ ni laadiriya ye. Ala ko k'a bɛ min ɲini an fɛ, n'o ye silamɛw ye, k'o de an ka kɛ laadiri ye, an ka kɛ laadiri ye an ka baara bɛɛ kɔnɔna la, an ka kɛ laadiri ye an ka jago kɔnɔna la, an ka kɛ laadiri ye ani adamaden bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Jango ka se ka kuma in faamuya ko hali mɔgɔ min n'a sɔrɔla a ye tɔɔrɔ ta k'i sɛgɛrɛ, walima laala kuma dɔ la tɔɔrɔ yɛrɛ bɛ se ka bɔ dɔyɔrɔ la hali ka se i ma, i baarakɛɲɔgɔn b'o la, i ka patron b'o la, mɔgɔ dɔw na sɔrɔ i b'a sɔrɔ la i ni hakɛ min ka kan, patron t'a la k'a d'i ma, i bɛ baara min k'a ye, e bɛ baaraba min k'a ye, a kan ka sara min d'i ma, a t'a la k'o sara ɲɔgɔnna d'i ma. Alors e bɛna mun fɔ? Ko nin b'a la ka ne ka hakɛ tigɛ. O tuma na Ala ye mun fɔ? Ko e min limaniyara ka da Ala la, ko i kana sɔn fiyewu, patron b'a la k'i jɛli min kɛ i ka hakɛ la, o ye peut-être a ka tɔɔrɔ dɔ b'a la ka se i ma, barisabula n'a kan k'i sara 1000, mais a t'a la ka foyi d'i ma ni 200 tɛ. Ala ko cogo di? K'i k'o 200 in ta, 1000 min n'a kun kan k'o d'i ma, k'i k'i ɲɛ bɔ o la, 200 min n'a b'o d'i ma i n'a ka baara ɲɔgɔnya la, i k'o minɛ. N'i bɛ se k'i ka 200 walima i ka 800 tɔ min tora, o bɛ se ka ɲini sira jumɛn kan, i k'o de ɲini laadiriya la. Kan'a fɔ ko a kan ka 800 fara 200 in kan, alors ni n taara ka jagokɛyɔrɔ dɔ la, ou bien ni n ye nin baara in sɔrɔ, n yɛrɛ bɛ n profiter, alors n bɛ se ka 800 tigɛ cogo di nafolo la, n bɛ se ka 800 sɔrɔ cogo di, jango k'o bila n kunna, barisabula patron kan k'a di yan. Ala ko k'i kan'o kɛ. A ka baara ɲɔgɔnya la, kɛ laadiri ye. Ni patron m'i ka hakɛ d'i ma, a dɔn k'a fɔ ko Ala subahana wa taala ɲɛ b'i ka hakɛ la. Ala ɲɛ bɛ fɛn in bɛɛ la, wa a ti kɛ Ala ɲinɛ ma. Wa a ko ni maa min kɛra ten, ko i k'a dɔn k'o de ka surun setigi Ala subahana wa taala ɲɛsiranɲɛ la. A ye kɛ laadiri ye. N'i kɛra laadiri ye, i bɛ siran Ala ɲɛ. N'i kɛra laadiri ye, i bɛ kɛ setigi Ala fɛ. N'i kɛra laadiri ye, Ala yɛrɛ bɛ k'i fɛ. An bɛ nin kisa surumani in di, anw kalanna nin diinɛ in kɔnɔna la ni kalan sira bɛɛ ye. O kɔrɔ ye jumɛn ye? N'i ye silamɛya kɔrɔlen ta, n'o ye tawarikul islamiya ye, ce qui est l'histoire de l'islam, i bɛ fɛn caman faamuya silamɛya in kɔnɔna la, kabi kira la, n'o ye Muhamadu sɔlɔlahu taala alehi wasalim, ka taa se a jɛɲɔgɔnw ma, jɛɲɔgɔn minnu n'u m'a janfa. Tariku ye fɛn o fɛn sɛbɛn a kɔrɔ, a bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen wasa. Seydina Umar radiyallahu anhu, Umar bun Khattab, an bɛ o de ka histoire rapporter. O histoire in bɛ rapporter jumɛn kan? Toujours laadiriya kan, pour que mɔgɔw bɛ se k'a dɔn. Bɛɛ b'a kalama, aw ni anw, k'a fɔ ko dɔlɔ minni a haramuyara silamɛya kɔnɔna la. Ni maa o maa y'i da a dabɔ a kama ka dɔlɔ min, ni i minɛna silamɛ, o hakɛ bɛ yen min bɛ bɔ i la, kuranɛ ko ten. Laadiriya kama, jango lamɛnbaaw ka lamɛnni kɛ, u ka se ka faamu sɔrɔ u ka diinɛ in ko n'i kɛra baarakɛbaa ye, i ni diɲɛ bɛɛ bɛ jɛ. Nin ye silamɛya kɔnɔna ye. Omar bun Khattab, kira ka sahababa don, a bɛ kalifatu rashidinaw fɛ, n'o ye les cinq califes bien guidés, il est parmi eux. A nana ka na mun de ɲini? Don dɔ la, a sigilen don, u nana ka na ni silamɛ dɔ ye min n'a ye dɔlɔ min, a falen dɔlɔ la tewu. U nana ka na d'a ma ko a ka hakɛ bɔ a la. Nin bɛ sɛbɛnfɛn min na, a bɛ fɔ ko Umaru ka récit, n'a bɛ fɔ a ma Umaru ka sɛbɛnfɛnw, a ka jogo ɲumanya kɔnɔna la, n'a ka laadiriya, a b'o kitabu kɔnɔna la n'i b'a ɲini. O nana ni kamalen ye ko Umaru ka sariya bɔ a la parce que a fara dɔlɔ la. Yanni Umaru ka busan t'a fɛ k'a bɛ sariya bɔ a la, a ye Umaru sɛbɛkɔrɔ nɛni. Dɔw ko nɛni in sera hakɛ ma fo a donna Umaru fa la, a donna a ba la. O tuma na Umaru nɛni ta ani silamɛya hakɛ kan ka bɔ a la min ye Ala subahana wa taala niyɔrɔ ye, Umaru ma sɔn ka busan da cɛ kan. Silamɛw kamana ganna. O ko nin ye Ala ka hakɛ de ye, nka Umaru ma se ka Ala ka hakɛ bɔ Ala ka jɔn na. Aa, Umaru ko, a ko an bɛ siran, wa ne yɛrɛ bɛ siran n kɛtɔ ka busan da nin kan, laala ne Umaru bɛ jɔrɔ n kana dɛsɛ ka kɛ laadiri ye waati min na n bɛna Ala subahana wa taala ka sariya bɔ. Nin ye Ala ka hakɛ de ye ani Umaru ka hakɛ nalen ka na ɲɔgɔn sɔrɔ. Nka Umaru siranna nin hakɛ in bɔtɔ, n'o ye setigi Ala ta ye, ale yɛrɛ kana dɛsɛ ka taa degun sɔrɔ Ala ka hakɛ bɔli la, fo ale yɛrɛ ka taa don Ala gasi la. O la nin bɛ mun jira an na? K'a fɔ hali Ala ka hakɛ dɔ filɛ ka to yen kɛko ɲuman na, kɛko ɲuman na ani siran kama maa kana kɛ laadiribali ye i ka hakɛ bɔtɔ la, n'o ye setigi Ala ka hakɛ bɔtɔ la ye. A b'o cogo kelen na, anw ka kitabuw falen don de la. Anw ka silamɛya ye, c'est à dire silamɛya tɛ foyi ye fo n'a kɛra diinɛ jɛlen ye. Mais ni mɔgɔ min m'a ɲɛdɔn, a bɛ sɔn ka kɛ bi i n'a fɔ a b'anw bolo cogo min na. N'a fɔra ko seli, n'o dabɔra, an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ misiri kɔnɔ. N'a fɔra ko nin ye wajuli kɛnɛ sigilen ye, an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn cɛ ka na a kɔnɔna la. Mais an bɔlen bato ninnu kɛyɔrɔ la ani an bɔlen wajuli ninnu kɛyɔrɔ la, an yɛrɛw bɛ kɛ cogo di an n'an balimaw ni ɲɔgɔn cɛ? An yɛrɛw bɛ kɛ cogo di an ni silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ? An yɛrɛw bɛna kɛ cogo di hali an ni maa wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ minnu tɛ silamɛ? Ka sɔrɔ kumakan minnu fɔra, adulu min ɲininen filɛ, silamɛya ye nin de ɲini maa bɛɛ fɛ. Silamɛya ye nin de ɲini silamɛ bɛɛ fɛ, i ni mɔgɔ bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ, min ye silamɛ ye o, min tɛ silamɛ ye o, a ka hakɛ ye jumɛn ye? Kɛ laadiri ye, kɛ laadiri ye i ni maa bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ, min ye silamɛ ani min tɛ silamɛ. L'islam recommande, l'islam recommande à tout un musulman d'être équitable, d'être juste envers qui que ce soit, qu'il soit un musulman ou non un musulman, ou qu'il soit un pratiquant musulman ou non un pratiquant, ou n'importe comment qu'il se soit. Alors, l'islam recommande à tout bon musulman d'être bienveillant et d'être juste, équitable envers tout le monde. Voilà ce qui est l'enseignement de l'islam nous recommande aujourd'hui, surtout dans ces moments précis et dans tout le monde entier. Sur ce, nous avancerons. Ensuite, Le deuxième. La deuxième. La bienveillance et le bon comportement. Si les non-musulmans vivent en paix, l'islam encourage à les traiter avec bonté, respect et le bienveillance. Ah. La bienveillance et le bon comportement. Voilà le deuxième aspect. Aspect filanan ye jumɛn ye? O de ye min talen don n'a bɛ fɔ a ma ko husnul muadati wal birri. Arabukan fɔlaw ko ten tɔ, husnul muadati wal birri, la bienveillance, la bienveillance, la bienveillance et le bon comportement. Min ɲininen don, ɲumanya ani jogo ɲumanya ani kɛko ɲumanya, ka kɛ ɲumankɛla ye mɔgɔw ye, ani i yɛrɛ fana jogo bɛ se cogo di ka ɲa. Silamɛya bɛ min ɲini a ka ɲinini fɔlɔ la adamaden bɛɛ ani silamɛ bɛɛ ye, o ye nin ye. Ɲumanya ye fɛnba ye, juguya ye fɛnba ye min bɛ kɛ adamadenw ye ani min bɛ kɛ silamɛw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. Ani jogo. Kosɛbɛ. Ani jogo. Kosɛbɛ. Silamɛya ko k'a bɛ nin fila de ɲini, wa a y'a fila bɛɛ tugu ɲɔgɔn na. Siga t'a la. Dugaya ani ka taa se jogo ɲumanya ma. Ko silamɛya bɛ fɛn filanan min ɲini, n'o de ye silamɛ ni adamaden bɛɛ ka jɛɲɔgɔnya la, o jɛ bɛ se cogo di ka kɛ kisi kɔnɔna la, ko a bɛ fɛn filanan min ɲini, o de ye a ka kɛ duga ɲininbaa ye, walima a ka dugaya maaw kan, a ka kɛ ɲumankɛla ye mɔgɔw ye, ani aw yɛrɛw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, a jogo ka sabati. Kosɛbɛ kɛ, kosɛbɛ. Nin de y'an se yan. Siga t'a la. Silamɛya ye jogo de ye. O ye tiɲɛ ye. Ni jogo tɛ yen dɔrɔn, silamɛya tɛ yen. Walahi, walahi. Wa ni jogo tɛ yen, silamɛya bɛ to dɔrɔn tɔgɔ fu dɔrɔn de la. Siga foyi t'a la. Ni jogo bɔra silamɛya la, silamɛya banna. Walahi pewu. N'i ye an selen yan, an selen yan Hashimiw tɔgɔ la. Kosɛbɛ. An selen yan Madaniw tɔgɔ la. An sera yan nabi ɲuman tɔgɔ la, nabi ɲuman min ni setigi Ala subahana wa taala kɛra a fɛ. Alahu akibaru. A ko cogo di? Wa innaka la ala khuluqin azim. Siga. A fɔra ten. Ah, nin tɛ jeliw ka kuma ye dɛ. Ayi. Nin tɛ funɛw ka kuma ye dɛ. Nin tɛ garankɛw ka kuma ye dɛ. Nin ye setigi Ala ka kumakan ye ko wa innaka la ala khuluqin azim. Alahu akibaru. Hayidara. Mamadu bɛ jogoba kan. Siga. Ala yɛrɛ wasara ni Mamadu Mustafa jogo de ye. Kosɛbɛ. A ye Mamadu Mustafa tanu. Awɔ. Kuranɛ kɔnɔna la, a y'a tanu ni fɛn o fɛn ye, Aya. jogo don. Siga t'a la, o ye tiɲɛ ye. O ye tiɲɛ. O tuma na, an sera o tɔgɔba min na, an kan k'a dɔn k'a fɔ n'o mankutura ni jogo ye, anw ka silamɛya tɛ se ka kɛ tɔgɔ dama ye. Ayi. Anw ka silamɛya tɛ se ka kɛ yeko dama ye. Ayi. Anw ka silamɛya tɛ se ka kɛ ko n bɛ seli dama ye. Ayi. An ka bɔ Mali la ka se yan, an na misiri caman sɔrɔ yan, an n'a sɔrɔ silamɛya bi yan. Kosɛbɛ. Mais an nana ka na fɛn dɔ de fara silamɛw bolo yan, min bɛ u bolo yan ka kɔrɔ, n'o ye jogo ye, ka dɔ fara o kan, ka dɔ fara o kan. Siga, siga. Ni jogo tɛ, silamɛya tɛ yen dɛ. Ayi, a tɛ yen. O tuma na, ko aspect filanan min ɲini, fɛn filanan min bɛ ɲini, jango silamɛ bɛ se cogo di ka vivre ensemble kɛ, k'o de ye silamɛ ka kɛ ɲumankɛla ye. Alahu akibaru. I ka ɲumanya ka se mɔgɔw ma. Kosɛbɛ. N'i bɛ ɲumanya kɛ, kana sɔn fiyewu k'a fɔ ko nin ne silamɛ ɲɔgɔn ye, walima hali nin tɛ silamɛ ye, ko i ka ɲumanya kɛ bɛɛ ye. Alahu akibaru. Ɲumanya kɛ bɛɛ ye. N'a ye ɲumanya kɛ bɛɛ ye, silamɛw, walahi, walahi, denw bɛ Ala setigi Ala bolo, a bɛ yɛlɛma a ka d'a ye cogo min na. Siga t'a la, o ye tiɲɛ. Bi i bɛ maa dɔ ye k'a fɔ ko nin tɛ silamɛ ye, mais e ka jogo ɲumanya kama, ani i bɛ ɲumanya min k'a ye i seko la, don dɔ la, ni Ala ma jan kɛ, o bɛ sama ka na don e ka diinɛ na. Siga foyi t'a la, o ye tiɲɛ, o ye tiɲɛ. Mais ni silamɛya kɛra ko a ka dan ne yɛrɛ kelen ma, a bɛ fɔ k'i tɛ diinɛ la. Walahi, o ye Ni tiɲɛ. silamɛya kɛra ko a ka dan ne kelen ka du kɔnɔ, a bɛ fɔ k'i tɛ diinɛ la. Walahi. Barisabula Ala min ye kira ci, n'o ye Muhamadu ye sɔlɔlahu taala alehi wasalim, Wasalim. a ko a k'a daminɛ a ka du kɔnɔ, o kɔfɛ minnu b'a kɛrɛfɛ ka lamini, o de sera anw ma yan. A fɔra ten, siga t'o la. O tuma na, kana dan n'a ye i ka du kɔnɔ dɛ. Ayi. Ayi, silamɛya tɛ du kɔnɔ fɛn ye. Ah, ah. Silamɛya tɛ e kelen ta ye. Ayi. Silamɛya ye i ni mɔgɔw de ta ye. O ye tiɲɛ ye, o ye tiɲɛ. Setigi Ala ko cogo di? Ala subahana wa taala nous dit dans le sourate Al-Mutahana verset 8, Aya. Allah ne vous défend pas d'être bienfaisant et équitable Aya. envers ceux qui ne vous ont pas combattu Aya. pour la religion et ne vous ont pas expulsé Aya. de vos demeures. Allahu akbar. Sourate Al-Mutahana verset 8. Allahu akbar. N tɛ ne ka kuma ye. Ayi. Nin ye Ala ka kumakan de ye. Ala ko cogo di? Aya. A ko ale Ala ka kumakan na, minnu limaniyara, minnu ko k'u bɛ Ala fɛ, o kɔrɔ ye silamɛw. Aya. Ale Ala ye min ɲini aw fɛ, ale Ala tɛ aw bali fiyewu a ka kɛ ɲumankɛla ye ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu n'u u ma aw kɛlɛ, Aya. minnu n'u u ma aw kɛlɛ a ka diinɛ nɔfɛ, minnu n'u ma dansa ko aw kan, ko barisabula aw ko a ye silamɛ ye. Aya. Maa o maa m'o kɛ, o mana ye diinɛ o diinɛ la, o mana ye taasira o taasira kan, Ala ko ko ale Ala ti aw bali a ka ɲumanya ko. Allahu akbar. Allahu akbar. A ma da o dama ma dɛ. Ayi. Ko ale Ala ti aw bali a ka ɲumanya k'u ye. N bɛ tila tuguni k'a ɲini aw fɛ, n ti aw bali a ka kɛ laadiri ye aw n'u ni ɲɔgɔn cɛ. Allahu akbar. A fɔra ten. Minnu m'aw gɛn Ayi. ka bɔ aw sigiyɔrɔ la, Ayi. minnu ma aw bi aw kan ka sababu kɛ a ka diinɛ ko ye, Kosɛbɛ. minnu ma aw gɛn ka dugu bila, Aya. fo an n'u bɛɛ b'a la ka vivre ensemble kɛ, an n'u bɛɛ lajɛlen b'a la ka vie société kelen kɔnɔ, a bɛɛ bɛ ka vie jamana kelen kɔnɔ, ko ale Ala ti aw bali a ka silamɛya tɔgɔ la ko a kana ɲuman k'u ye. Allahu akbar. Nin tɛ ne ka kuma ye dɛ. Ayi. Nin ye setigi Ala ka kumakan Siga ye. t'o la, o ye tiɲɛ. A ye ɲumanya lase mɔgɔw ma, hali ani minnu tɛ diinɛ kelen. O ye tiɲɛ, o ye tiɲɛ. Nin de ye Ala ka ɲini fɛn. Siga t'o la. Mais mun bɛ fɔ an ye bi? Silamɛya a kɛra kelenna diinɛ de ye. Walahi. Silamɛya a kɛra bi, ni e b'a la, ni min t'a la, n'i ma farati, a tɛ tɛmɛ hali ɲɔgɔn kɛrɛfɛ. Walahi. Mais ka sɔrɔ n y'a fɔ a ye n ko sariti fɔlɔ min bɛ diɲɛ kɔnɔ, condition fɔlɔ fɔlɔ min bɛ diɲɛ kɔnɔ, n'a bilala sen kan, min ni a kɛra silamɛya tɔgɔ la, o de ye pacte min ni Muhammadu Mustafa y'a signé ani yahudiyaw ni ɲɔgɔn cɛ, ani mɔgɔ minnu tɛ diinɛ la, ani olu ni ɲɔgɔn cɛ, silamɛw n'u ka fara ɲɔgɔn kan. Allahu akbar. Anw mana diinɛ dɔn cogo cogo, an t'a dɔn ka tɛmɛ ale kan dɛ. Ayi, abada. Anw mana kɛ diinɛ in fɛ cogo o cogo, an ti kɛ a fɛ ka tɛmɛ ale kan, bari sabula ale de y'a kanu jira an na. N'an kɛra a fɛ, a bɛ mun dilan an ye? N'an kɛra kɛbaa ye, a bɛ mun ɲɛ an ye? A bɛ mun dilan an ye diɲɛ kɔnɔ yan, a n'a bɛ mun bila an ye lahara? Allahu akbar, Allahu akbar. O tuma na, k'aw fo k'a fɔ aw ɲɛna ko min ɲinina an fɛ setigi Ala subahana wa taala ka kumakan na, o ye nin ye. An k'an jija cogo bɛɛ la, an k'an jija cogo bɛɛ la, an ka kɛ ɲumanya kɛbaa ye an ni mɔgɔ bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ. An kana maa woloma, an kana siya woloma, an kana diinɛ woloma. N'i ye silamɛ ye kaban, sɔn i ka hɛrɛ ka se diinɛ bɛɛ ma, sɔn i ni mɔgɔw ka vivre ensemble kɛ, jango minnu tɛ diinɛ la. Mais ni silamɛ ɲugunna mɔgɔ la, mɔgɔ min m'a ka diinɛ faamuya, yalima o tigi bɛna diinɛ minɛ jɔn de bolo? Ni i banna i balima la, a ko a tɛ disabiri, e ko k'i ti gɛrɛ a la, ko a ti fini suturalen don, e ko k'i ti gɛrɛ a la, o tuma na jɔn de bɛna sutura i ye, n balimamuso? E banna i balimakɛ la, e ko a bɛ dulɔ min, e banna i balimakɛ la, ko a bɛ taa baara la, o tuma na e min banna a la, yalima jɔn de bɛna a tɛgɛ minɛ dɛ k'a bɔ baarala t'a la? Jɔn de bɛna a tɛgɛ minɛ k'a bɔ dulɔ min? A ye sɔn mɔgɔw la. A ka kira sɔnna mɔgɔw la tan de, sallallahu ta'ala alaihi wasallim. Kira ye a sigi ka baro kɛ maaw fɛ. Walahi, a bɛ jogoɲumanya kitabu dɔw la, kira Muhamadu alayhi salatu wasalam, muso dɔ nana, fatɔmuso dɔ don. A b'i n'a fɔ muso in fatɔ tɛ, mais anw fɛ a bɛ jate i b'a fɔ fatɔ. A nana ka na kira sigilen de, sallallahu ta'ala alaihi wasallim, a sigilen b'a ka jama la. Kira ye lɔgɔma de tigɛ, a ye lɔgɔma de tigɛ ko a b'a don a da. Muso sinna ka na gɛrɛ a la. A ko ko nin ye, ko nin ye jumɛn ye? Ko nin ye jumɛn ye? Ko tɛmɛ i ka nin di yan dɛ. Mais anw fɛ, o ye fatɔ de ye. Mais fatɔ tɛ, fatɔ tɛ. Maa de don, maa min bɛ i bara bɔ maa la, maa min bɛ i muke bɔ maa la. A b'a fɛ ka kira de dɔgɔya. A nana ka na bɛn ni kira ye. A ye lɔgɔma min ta ni Muhamadu ko a b'a bila a da, a nana ka n'i jɔ k'o dɔgɔya, k'o ka tɛmɛ, k'o ka lɔgɔma in d'a ma. Mais kira, a n'a ka bonya, a n'a ka kiraya, a n'a ka fɛn bɛɛ, lɔgɔma min n'a bɛna bila a da kɔnɔ, a y'o de bɔ k'a di muso ma. A ka sahabaw bɛɛ sigilen to yen, lɔgɔma min n'a y'a don a da kɔnɔ, muso ko a k'o de bɔ ka d'a ma. A y'a bɔ k'a di muso ma. Mais kitabutigi y'o de fɔ ko depuis muso ye lɔgɔma ta, ko walahi, a ma kɛ tulonkɛbaa ye tuguni. Muso in kɛra sutura tigi ye. Muso in farala silamɛ musow kan, a farala muminatuw kan. Wa k'i k'a dɔn ko muso in sara o muminatu ya. Alors, o tuma na, mun bɛ anw bolo? Ni anw bonyana bi, n'anw kɛra karamɔgɔ ye, jango n'anw kɛra silamɛ, anw ko an ni maa si kana gɛrɛ ɲɔgɔn na. An ko bɛɛ ye ɲɔgɔntɔma ye, mais ka sɔrɔ an b'a ye an ka kira la, an b'a ye an ka diinɛ la. Mais peut-être kuma dɔw la, fo n'a kɛra minnu bɛ an kala la. O de kama ni an nana yan, an bɛ silamɛya bɛɛ fɔ aw ye dakuru ɲɛ kelen. Ni silamɛya o silamɛya kɛra ko i ni maa wɛrɛ tɛ se ka vivre ensemble kɛ, wala i ka diinɛ man o kama. Wa an bɛ fɛn o fɛn fɔ, a bɛɛ témoignage bɛ an bolo yan, a bɛɛ daliluw fana bɛ an bolo yan. On a toutes les preuves réunies ici. L'islam, c'est pour le vivre ensemble. Ni vivre ensemble tɛ silamɛya kɔnɔna la dɔrɔn, bɔ a la. Nin sanga in de la, Sherif Usman Madani Hayidara denkɛ Ali Usman Hayidara, a ye walawalali caman kɛ fo ka taa se silamɛya donka layidu 6, k'o walawala faamuyaw ka se ka sɔrɔ o la. A kɛnɛ kan, cɛw ani musow nan'u yɛrɛ feere Ala ma, n'o ye silamɛya donka layidu 6 tali ye. Min sɔrɔla o la, an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. N tɛ fila fara Ala kan, n tɛ sonyɛli kɛ, n tɛ jɛnɛya kɛ, n tɛ n den faga, n tɛ namara kɛ n sen kɔrɔ, n t'a kɛ n bolo kɔrɔ. Ni kira Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na, n b'a kɛ. Ala ka nafa nɔgɔya, Ala ka yafa n'aw ma. Sɔli ala rasul. Fɔlɔ, n tɛ fila fara Ala kan. fila fara Ala kan. N ti sonyali kɛ. N ti jɛnɛya kɛ. N ti n den faga. N ti namara kɛ n senkɔrɔ, n t'a kɛ n bolo kɔrɔ. Ni kira Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na, n b'a kɛ. Ala ka nafa nɔgɔya. Ala ka yafa an n'aw ma. Baara in kuncɛra nin cogoya in de la, n'o de ye a silamɛya dɛmɛtɔn Ansar bolofaraba min bɛ Nizeriya, kɛrɛnkɛrɛnya la Lagos, olu ye wele bila an karamɔgɔ ni an karamɔgɔ den ma ka na u ka nin mawuluduba in ka se ka a ɲɛnamaya u fɛ. Ala sɔnna ma, o baara sanuman nin filɛ nin ye. An bɛ dugawu kɛ. Sirifukɛ ye dugawu minnu kɛ, Ala k'a minɛ, Ala ka dayɛlɛw kɛ, Ala ka basigiw nati, ka hɛrɛw don Nizeriya jamana kɔnɔ fo ka taa se farafinna bɛɛ lajɛlen ma. Ka foli ta k'a ɲɛsin aw ma, aw fɛn fɛn tun bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ, Mali kɔkan, ka dugawu kɛ, Ala ka waati wɛrɛ yira an na. Wasalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi. Tiɲɛ wulila, f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi. Tiɲɛ wulila, f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi.